Mifa production jabrani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛni a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don Mali ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ n'o ye an ka championnat national ye ale tile 27nan jaabi dafalen b'an bolo. Tile 28nan o programme fo ka se classement ani meilleur buteur a bɛn'olu sɔrɔ. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna an da don an ka aigle ka kunnafoni fɛnɛ la. Kunnafoni minnu bɛ Mali ka aigle ka a bɛn'o kunnafoniw dafalen sɔrɔ. Ninnu de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ bi a y'aw bisimila ka kunnafoni d'aw tulo kan aw denkɛ n'aw balimakɛ Cheikh Bukadari Magasuba. Comme kunnafoni daminɛ la an kun y'a da aw tulo kan cogo min na Mali an ka ŋanaminɛŋanaw olu ka kɛnɛ o tile 27nan ale jaabiw la fɛn min AS Bakarijan cira 11 créateur fɛ 3-1 Joliba AS 3-0 kɛ fɛn min IS Kita la o kɔfɛ ATS de Koro ale AS Coach 2-0 Black Star Binka olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 o kɔfɛ AFI ale ni Buguba olu fɛnɛ dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 fɛn min Suraso olu ni Real ka dolantaw fɛnɛ banna 1-1 Club Olympique de Bamako Buguni ale ci 1 ni Kanangolo fɛn min AS Police ale fɛnɛ bina Stade Malien ɲɛkɔrɔ banna 1 ani Kanangolo o kɔfɛ fɛn min ye tile 28nan sa ale programme na i b'a ye 11 créateurs ni ASCO bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Binka ale bɛ AFI bisimila Stade Malien ni AS Real bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ISWAS AS Police olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ATS de Koro bɛ Bakarijan bisimila fɛn min ye US Buguba Black Star olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Joliba AS ale ni Club Olympique de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye USC Kita ale ni US Buguni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Jɔyɔrɔ kow la sa fɛn min jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Joliba bolo fɛn min kuru 60 kuru 53 bɛ Stade Malien bolo jɔyɔrɔ filanan jɔyɔrɔ sabanan bɛ Real bolo kuru 48 tɔn minnu kan ka jigin sisan sa jɔyɔrɔ 13nan na i bɛ Club Olympique sɔrɔ yen nɔ Club Olympique de Bamako kuru 28 ATS de Koro kuru 26 fo ka se USC Kita kuru 23 a bɛ kun cɛ ni AS Black Star kuru 21 o bɛ ale bolo. Keligosilaŋanaw la sa tile 27 kɔfɛ Lamine Jakite ale bɛ 11 créateur la ale ye celu 15 don Boubacar Jakite ale fɛnɛ bɛ ballon tan Black Star la kuru 12 ale o don Adama Goita ale bɛ Bakarijan na 11 Cɛkɔrɔ Traoré ale bɛ AS Real la 11 Zumana Sɛnpara Joliba AS 10 fo ka se Adama Kulubali 10 Mamadou Kanouté 11 créateur 70 Dramane Traoré ale fɛnɛ bɛ dolan tan AS Korofina la 70 Cheikh Keita ale bɛ ATS de Koro la 70 Mamadou Kulubali COB 70 o b'ale fɛnɛ bolo. N'an bɔr'o la an bɛna an ka aigle ka kunnafoni na n'an nana an ka aigle ka kunnafoni na san b'a da aw tulo kan k'a fɔ fɛn min ye Ibrahim Sissoko ni ale bɛ Saint-Étienne na dɔgɔkun kɔnɔna na ale y'a ka celu 13nan don o celu 13nan yɛrɛ a da don penalty la ani fɛn min ye Kalifa Jan ye n'o ye Kalifa Kulubali ale bɛ Kevin Oran na ale fɛnɛ ye a ka tɔn ka bi filanan don u b'a ale fɛnɛ ka bi kɛ bi 12 ye o kɔfɛ fɛn min ye Musa Sila ale y'a ka san bi 15nan don u ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Bordeaux ye sebaya sɔrɔ po kan o banna 3-2 o kɔnɔna na an ka cɛden n'o ye Musa Sila ye ale ye a ka bi 15 la don ɲinan saison kɔnɔ. Hali bi an ka aigle ka kunnafoni na an ka dolantana min bɛ n'a tɔgɔ ye Kamuru Dumuya ale de taara ka kɛ bi mun ɲɔgɔnma don fɛn min ye Faransi championnat la ɲinan Ligue 1 na n'a bɛ f'a ma ko prix du meilleur but de l'année Ligue 1 o dira Kamuru Dumuya ma an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu k'a ye sankɔrɔta Ala ka di an ka nin denmisɛnnin ma hali bi. N'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye an ka cɛden na Ligue 1 ale saison o dolantan olu banna n'o ye Ligue 2 ye i bɛ a jateminɛ u kan ka yɛlɛ Ligue 1 na Auxerre fɛ ni an ka cɛden yɛrɛ lajɛ ni ale tɔgɔ ye Lassina Fantamadi Sissoko ye ale kɛra champion ye 2e division na Faransi kɔnɔna na ɲinan a ye match 35 kɛ a ye 80 don i bɛ a jateminɛ minute 2060 a ye o 65 a y'o de tan a ye passe décisive 4 kɛ dolantanani yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na an b'a fɔ a ka sugu ka di kosɛbɛ fɛn min ye tɔn caman olu kɛlen don k'u kun bɔ a nɔfɛ i n'a fɔ Milan AC b'o la fo ka se Bayer Leverkusen ma ani Faransi Première Division tɔn caman Lassine Sinayogo an bɛɛ sigilen don ka jateminɛw kɛ don n'a nataw kɔnɔ. N'an bɔra an bɛna basketball la hali bi an ka aigle ka kunnafoni na fɛn min ye Siga Kone an b'a fɔ ale ye a ka basketi kunfɔlɔw daminɛ tɔn fɛ ni tɔn tɔgɔ ye Minnesota Lynx i b'a ye u ye sebaya sɔrɔ Sitol kan an b'a fɔ o dolantan mana 102 ani 93 fɛn min ye ale fan fɛ a ye miniti 3 a y'o ta a ye point 2 kɛ ani fɛn min ye rebond 5 a y'o sɔrɔ k'o kɛ Siga Kone an b'a fɔ nin ye ale fɛnɛ nacogo ye a ka tɔn kura kɔnɔ. N'an bɔra an bɛna senna dolantan na hali bi
fɛn min ye Palerme ale ye sebaya sɔrɔ Sampdoria ka 2-0 o kɛra u ka play-off ale quart de finale la i bɛ a jate minɛ Salim Diakité ale ye doublé kɛ nin dolantan na a yɛrɛ ka ko i b'a jate minɛ ale ye match 36 kɛ 60 a y'o don passe décisive 3 a y'o kɛ wa latéral yɛrɛ labɛnnen don fɛn min ye Mali ani Ghana ni Madagascar Salim ale kan ka ye olu kɔnɔna na ni an ka denmisɛn dolantanna don Salim Diakité a kan ka ye olu kɔnɔ don n'a nataw la fɛn min ye Kalifa Kulubali Kalifajan ale a ka tɔn ka bi filanan don bi filanan min kɔnɔna na u ni Saint-Étienne ka dolantan na o bɛ kɛ ɲinan ye ale yɛrɛ ka ɲinan saison na bi 12 Kalifajan a y'o sɔrɔ ka don n'o ye Kalifa Kulubali ye. N'an bɔra ye hali bi an bɛna fɛn min ye Aigle ka kunnafoni an bɛ to a kɔnɔ hali bi tournoi min kan ka kɛ IFOA n'o ye musolakaw fɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko tournoi IFOA U20 musolakaw fan fɛ i bɛ a jateminɛ dolantan dɔw la lundi n'o kan ka bɛn mɛkalo tile 20 ma tile fɔlɔ dolantanw na Mali ni Guinée Bissau bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sénégal ale ni Gambie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ mardi n'o bɛ bɛn mɛkalo tile 21 ma Libéria ale ni Guinée olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mauritanie ani Sierra Leone olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni fɛn bɔra o jaabiw la a bɛ n'olu sɔrɔ an ka kunnafoni nataw la hali bi an bɛ to o kɔnɔna na fɛn min ye Jeux olympiques labɛnw fɛnɛ na an bɛ a da tulo kan k'a fɔ an ka Aigle n'o ye an ka U23 ye u bɛna dolantan 2 kɛ dolantan 2 min kɔnɔna na u ni Uzbekistan u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn jumadon n'o bɛ bɛn juin kalo tile 10 ma Mali ale ni Uzbekistan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye match amicaux la match amicaux min bɛ kɛ 2 ɲɔgɔnna ye mais a bɛ kɛ Uzbekistan aller et retour o dolantan don fɔlɔ o bɛ kɛ ka bɛn jumadon ni o bɛ bɛn juin kalo tile 7 ma Mali ale ni Uzbekistan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ juin kalo tile 10 tɛnɛndon ani Uzbekistan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni ninnu ye labɛn n'o ye Jeux olympiques o labɛnw ye. N'an bɔra yen an bɛ segin ka na Mali yɛrɛ kɔnɔna na an bɛna an da don fɛn min an ka AOR ni o ye an ka dolantanna minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ jɔnjɔn bɛ d'u ma san kɔnɔ saison na fɛn min ye gardien cɛlaka minnu nominelen don sa i bɛ a jateminɛ Ngolo Traoré ale bɛ Stade Malien na Youssouf Koyita ale bɛ Joliba AC la Masire Gassama ale bɛ US Buguni na fo ka se Abubakar Doumbia ale bɛ AFE la Kalifa Kulubali Kalifa Kulubali ale bɛ 11 créateur la nin gardien cɛ 5 de talen don ɲinan saison kɔnɔ gardien minnu ɲɔgɔn ma bɔ jateminɛ bɛna kɛ ninnu cɛ jɔnjɔn bɛna di meilleur gardien ma n'o bɔra yen an bɛna fɛn min ye dege karamɔgɔw la sa i bɛ a jateminɛ Brehima Konate ale bɛ US Buguni na Fili Dambele ASCO Bayiba AS Bakarijan fɛn min ye Mamadou De Traoré Joliba AC fo ka se Augustin Kulubali ale bɛ US Buguba la ninnu fɛnɛ de bɛna jateminɛ dege karamɔgɔw la minnu ɲɔgɔn ma bɔ comme ça jɔnjɔn bɛna di o fɛnɛ ma o la n'o bɔra yen an ka dolantanna minnu bɛ dolantan n'a bɛna f'o ma ko meilleur joueur de l'année olu kɔnɔna na sa i bɛ a ye Kamori Doumbia ale bɛ o la Stade de Reims la fo ka se Lassine Sinayogo Auxerre Amadou Aïdara Doudou RB Leipzig Ibrahima Sissoko ale bɛ Saint-Étienne na Moussa Sila ale bɛ Pau FC la Yves Bissouma Tottenham Sekou Niakhaté ale bɛ Braga la fo ka se Kiki Kouyaté Montpellier Amari Traoré Real Sociedad Djigui Diarra ale bɛ Young African na nin ye dolantannaw ni ɲɔgɔn cɛ ninnu de fɛnɛ bɛna jateminɛ san kɔnɔ Mali ka meilleur joueur mun ɲɔgɔn ma bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ san kɔnɔ u bɛna taa ninnu na n'o bɔra yen an ka dolantanna minnu ɲɔgɔn ma bɔ Afrique cɛlakaw fɛ yen sa i bɛ Aliou Dieng sɔrɔ El Ali la fo ka se Abdoulaye Kanu ale bɛ USM d'Alger la Sadio Kanouté ale bɛ Simba FC la Djigui Diarra ale bɛ Young Africans la Fili Traoré ale bɛ TP Mazembe la donc jateminɛw bɛna kɛ olu fɛnɛ la o ni ɲɔgɔn cɛ ni minnu ɲɔgɔn ma bɔ o la don n'a nata kɔnɔ o kunnafoni olu bɛna di. Ni ne kɛra aw tulo garisɛgɛ ye bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni na an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma baasi kɛ dɔgɔkun nata kɔnɔ an bɛna kunnafoniw caman fara ɲɔgɔn kan walasa ka se k'aw ladɔnniya aw k'an bɛn.